aba Kori baasi kɔni tɛ yen. marhabani Tabarikala. nɛgɛw karafe a bɛ maa min bolo bi o ye Fusendaw ye Awɔ. an k'a fɔ ka waleɲuman An n'a dɔn ka kan. min ye réalisation ye ale ye Sedina Umar Keita ye Jate. l'enfant de Kitakuru ni Bodofɔ O don. Dramani Kone Moro ale bɛ difu la Jate. Zedi Ah. ale bɛ kɔɲɔbon na Awɔ, ale bɛ kɔɲɔbon na. A bɛ bouton pousser. a bɛ bouton pousser Nani Bari Nani Bari. a fana bɛ kɔɲɔkɛ kura Kun an taara ta izini nɛgɛjɔlɔkɔ ye ka tɛmɛ n'an yɛrɛ wala. o y'an sɔrɔ gafe la yan Anw taara tilegan fɛ ka taa ɲagatigi Filadɔn. N'i ye labasi ye Filadɔn na jaja a bɛ se dɛ. Mɔputika tɛ yan Wa a bɛ filakan fɔ. n desani Nka fila yɛrɛ tun bɛ yen olu tun tɛ ka filakan fɔ. jɔnni Tɔgɔ fɔ kɔni tɛ baro la. Bɛɛ b'i yɛrɛ dɔn. N'o tɛ filaw tun bɛ yen. Nka Kulubali tun bɛ filakan fɔ la fila yɛrɛ tun ma se ka fɛn fɔ a ko la. Kulubali filakan fɔ la. renouveau la yan Awɔ o caman bi yan. Maliki Jalo Ayiwa. Isa Kaba Baasi tɛ. Umar Baru Siribe baasi tɛ. ani jɔn dun hakili la jigin dɔ la tun Bakari Esi Jalo. Ma se ka fila. Jalo jeri don. y'a kɛra baara ye A kɛra baara ye. y'a kɛra baara ye Jalo jeri yɛrɛ don. Moro Jamadugu kun b'o kɛ fa k'an kɔlɔsi Inshallah. Kuyate Awa Keita Kosɛbɛ. ale bɛ ka maaw bisimila Jate. an min ka kɛnɛ Baasi t'a la. mantɔrɔsi Tɔɔrɔsi t'a t'a la. la gorobinɛba in a n'a ka misɔrɔsiri cogo Alu ka Ami don. ale jumɛn Alu Kamara, Alu Buyage Kamara. cɛ I t'a to tan. k'ale bɛ a natante Ko yanni Diboli manja. A y'o de don Janjo da. Ne ko n ko Janjo fana k'a fɔ ko taa ka segin bɛ ngɔ ma n'o tɛ kulu b'a nɔ la. kulu b'a nɔ la ale kɔni An b'ale to taa ka segin. ale bɛ taa ka segin kɛ ka kɔnɔni kɛ a bɛ bɔ min kalama o y'a sɔrɔ ye tile binna tile sera kuncɛ desani sɛbɛ la. i ta i ka ko ye A barika Ala ye. Danga nin fɔ n ye wala. Moro a ka musokɔrɔba an b'a fɔ Jogodu Daba k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn i yɛrɛ wolowolo fam wala o fana bɛ yen dɛ mais yen dɔn ale de don Fatikaya Madame Bamba ale ni maa si tɛ a kelen guichet unique la voilà a kelen pe guichet unique Fati unique mais c'est ça e bɛ mun wɛrɛ nɔfɛ guichet unique voilà Fatikaya unique ala ka kunaja amin ala ka sɔn ɲuman ya rabbi Traoré marhaba ba ni denmisɛnw dun Tarasula alhamdulillah Amba. ni ye nin wele k'i gulokoto an bɛ fɔ fana muso fo Ndesani. a barika i ka dɔn mana k'i dabila dɛ a barika bolo nɔ a n'a ka bɛrɛbɛrɛ ko ɲuman na walasi n'o tɛ cɛw don tɛmɛna don tɛmɛna an bɛ Jabaru masa barika da ka wale ɲuman dɔn so fila masa ko don Jabaru Wahid don n'an y'ale tanu k'a barika da an bɛ Rasulu wale ɲuman dɔn k'a barika da nɛɛma ni kisi b'a ye Ala k'o jidi a kan min ye i k'a dɔn an masaw ye olu sara t'an bolo Yusu anw se foli ni tanu ni barika da ye ka min da o ka sa o de ye duwawu ye sanga ani waati an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ o la hali bisa Ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw basi ka jiri kɛ lafiyaw la u tɔɔrɔ ko foyi kan'u sɔrɔ latigɛ tɔnin kɔnɔ tun fɛn min ye i k'a dɔn minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali Ala k'a nɔgɔya olu ye u n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen kanuba jama ka fo ko dan t'u la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan fɛn fɛn kulo ɲɛgɛlɛ jɔlen ani fɛn fɛn ɲamadalen don k'u bisimila wa u ni ce u ka kanuya la Ala kan'u nimisa u bɛ bisimila kɛnɛ min kan Yusu o de ye kunnafoni kɛnɛ ye k'u bɔ kunnasiri kɔnɔ fasiri sɛbɛnw fana bɛ anw bolo kalimu ni daba matarafabaw ka nɔbila sɛbɛnw don anw de b'o ta k'o lase kelen kelen o kadira kɔnɔ min ye i k'a dɔn faso kɔnɔ faso kɔ kan ko bɛɛ k'i bisimila kulo ɲɛgɛlɛ jɔ ko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman Ala k'a nɔgɔya u ye k'a lase ko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye i ye suya kɔlɛtigiw fɔ olu ye ŋanaw ye ani nɛgɛ sujurutigiw k'a mabɛ k'a cɛru ka baara don wa sigi kun y'o ye u b'o de la bɛɛ k'a sɔrɔ i sigiyɔrɔ la lafiya la bɛɛ k'i bisimila faso kɔnɔ ani faso kɔ kan jamana dogodogo ɲɛ tɔw la an bɛ bɛɛ fo Moro naamu n bɛ kun fɔlɔ d'i ma awɔ Yusu n'i ye kun fɔlɔ di yan ayiwa ne b'a minɛ ni n y'a minɛ sa i k'a dɔn bɛ sɛbɛn min ta o tɔgɔ de ye ko 26 mars 26 mars ale i k'a dɔn don ye don min na a fasirila anw ka tariku la wa nin sɛbɛn in yɛrɛ fana tɔgɔ ye 26 mars sɛbɛn i k'a dɔn a ɲɛbila sɛbɛn o kɛbaa ye Bubakari Sangare ye min ye i k'a dɔn a kumalen don 26 mars wɛrɛ fana kan 26 mars kumana 26 mars kan ni Bubakari Sangare ka kalimu ye
Yusu mba chuko fiye ako abisa sambisa banikele niye sanyelema abisa banikele niye wulika jomi ngara malila ya no de toko ko 26 marsi et 91 o fe min vle ni ko o sanyelema sili abisa banikele na ko yesini o nato do sini koro aywa wati o wati 26 mars 26 marsi ba do ka fo ko ni anga wasa ni ale kunye ni anga ikado tariku akolo donne na sinsin sira doye aywa mini ikado ka fo obetali ke 26 mars la 26 mars kura obina se sini obe ikado sa ile masili bisa banikele na ko fo Bakar Sangare ko minye ikado ko kera ikado wati dok club bindoye ka dok le shini bo okumana ko ma illa kura yali ani ikado wuyele mali ko o kle ikado o kle shini kumbora korole kle ikado ko kumbintodo o ko akoni ndarakira ni jogo ina ka sabuke munye ulika jogo de kera ninga keleke akele kunye jumenye kwa awati kama ko jamana yere tabulu be kumblale do singora ningo foroki kakla kama ni viunga tabulu bela jile ka gwele do olla ko kera ni jamaka ulika joye sambisa banikele bi ulika jo kera mami nofe o de ikado alaka hinala General Musa Traore alenni ikado aga marakeba awati ula ko ikado ulika jo kele ko luye jumen kanu ku ya kanu ku na ikado ka fo jahana masire ankuna ko ka jahana majige anka an kunjela o kumana ko uyo wale fana ke koyi ko ka sabuke ko jamana dun tuma dore nyini awati kono de kanabla ani lafiya geleya be tabulu munun la ka lafiya sorola ananga yere mahoronya ko mi ulika jokera ko laidu min tara ko jahana mana siran kuna ko akera tingwe ko sabu ko mi nye ulika jokele ko ikado takar la foroba mugula mi nye ikado ni ulutora soro sirafe dangari lola jidi sirafe dangari la ola akera sababu ye ikado ka fo ka ke jama baboy jamana ingono maub jera ka muruti o murutili o de tara kunchega beni 26 marsi ibaye ka fo ka kera bone chamanye femi ya ko reddam nene ibaye ka fo ko ni ko ina wa ado sira ko ikado dondo domi ni ikado bulumada dodo na be ikado kungle na ko fo ko wati jan o temene ko ibaye ali binaka biya ko gwele ya be 26 marsi la nyinu ulu wala yalila ko koloshili kelaw ni jatimne kelaw ya atabakurumbala ulu ya jira ka fo ko la halaw be chugo mi ambe domine ko bi o kuma ko ni jatimne ke 26 marsi la ko ni joli tora ayi ko o jate ko ne ko te mashi bolo jate do de be fo ola ni min tora ko fana ko te de ko san joli de kera ikado ka fo ni an ni umbe ka to o konala ko fana jate ko ni yo jate mine ibai ka fo ko san joli fana chiena an ni unye awati konala ndisane o kuma na Bwakar ye ni ngali to mi unsigi fe mi ikado ka fo ni mbete mene ko chieni joli dona bolo minau ani here ani soro nasiraula ka kera sababu ye ibai ka fo ko mau ikado ka fo bone chama soro la wati la o ko mi ikado jamana de umbe ukada dawla koro nofe aywa ani ikado ka tabulu ko onana wolo ikado nibo ani bolo minen chiuna aywa ko fe mi sebe unye olu ko ngera ka jate mina uke ka jate do fo o ko jate o de fo le do ko nga ambe do mina ko bi ma kelen shite se ka fo ko ni ma hage de tora o kuma Yusu ko mi ikado se baya sorola ka beni marsi galo klemu ga ani woro no 26 marsi ibai ka fo malidon ulu wulela ugula kungele mina ko be jera ka ke hakilina kelenye kungle na kele ani chekele ka ikado kululabe o kulu de kele ke fo kata kunche wako bebe na kele ingono mashi ma farafara wa kele bele jile kumbe fe jumen no fe ko yelema abana o kuma na sambisa bani kele bi anye bala ka fo o yelema ko ikado ka fo fiebe ola alibi muno nyo yere to da ko luye 26 marsi chebawye bi ko non doni kele sa ko luye ikado jemu fanga anyini kele chebawye o ko olu yere muno vle ni sa ku ka ikado galabu soro ka chien do foti ka sabu ke munye ko olu muno yere bu dishi goshi ko lu de jemu fanga nyini kana ko jemu fanga nyini ne ko kana ku ma soro yere ma de uni jamana deunde ya nyini nyonfe o ko jamana deun ko lu jigi klala ka tige jemu fanga ko la munna na noyi Yusu ko o femi na na noyi ko u yere dama ni nyonche datige ndalaw nana unte kuma nyonfe kele jugo wulela kono ko kele ni shoni goro kelew 26 marsi ka do ka fo akele chebaw olu yere ikado ka fo nyon fara ka fili ka ikado ka kele jugu ta ka nyon segere ikado ali warala ka o min ta ka nyon segere la nyini olu kera ay wa ko fe mi do ye do be do dilitige do be do ma nkutu chien ko ke kele bambali olu yere desera ka benfola ka dese ka sigi ka kuma ke ka dese
ka kungilenna kelen ta yaasa ka jamana in yɛrɛ k'a bɔ bolola ni hakilina min ni jamanaden bɛ wulila o nɔfɛ n'o ye lafiya ni kanabila sɔrɔli ye an'an ka danbe ni dawula sɔrɔli ye k'u yɛrɛ dɛsɛra ka bɛn o ko la o kumana olu ka disi gosi ko u k'a dɔn k'a fɔ ko anw ɲɛna u k'an ka jɛ ka baara de kɛ u k'an ka jɛ ka ladamu de kolokolo ani jama jɛra ka laɲini min kɛ hakilina min tun bɛ i k'a dɔn mamurutilenw na a don kama k'olu kan k'o ko de ta k'o don ba la ko nka k'u yɛrɛ dama dɛsɛra ka bɛn ka n'o kɛ farafarali ye fo ka fiɲɛ don i k'a dɔn marisikalo a tile 26 kɛlɛ min kɛra k'a kuncɛ ka bɛn n'o ye ka fiɲɛ don hakilinaw la an ka jamana kɔnɔ k'a sabu kɛ politikimaw ni i k'a dɔn k'a fɔ kɛlɛ cɛfarin minnu ko k'olu ye 91 san kɛlɛ cɛfarinw ye ko olu yɛrɛ dɛsɛra ka bɛn fɔ la o kumana Yusu k'a kɛra maloya ye anw bolo malidenw laban na ka i k'a dɔn ɲugun olu yɛrɛw la fɔlɔ o min tɛmɛnen kɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko dɔw ye tariku bamayɛlɛma k'a kɛ u yɛrɛ kungilennaw ye ye ko tariku bamayɛlɛma ko bi m'o bila senna koyi ko sanga ni waati dɔ n'a bamayɛlɛma k'a k'a yɛrɛ kungilenna ye yaasa i k'a dɔn k'a fɔ i k'a dɔn taabolow ka sabati ale bolo o kadara kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko politikima bɛɛ lajɛlen bi wele min ye i k'a dɔn kɛlɛ cɛfarin minnu ko k'olu b'u disi gosi ni 91 san ye u bɛɛ lajɛlen bi wele k'u kɔni b'a dɔn jamanadenw wulila ni hakilina min nɔfɛ k'u wele kun fana ye mun ye u ka sigi tabali la ka sigi o kow kan jamanadenw ka haju u ka bɛn kelen na yaasa k'o ko waleya ko nɔ tɛ olu yɛrɛ ka farafarali kɛra sababu ye 26 mars ko kɛra malo ye anw bolo lisani moro dɔ ko ne ma ko munna anw tɛ politiki mɔgɔ n ko he anw y'an to jama la ka marifa caana dɔw sara an kɛrɛfɛ démocratie ɲinini na o démocratie maa dɔw y'o tɔnɔ min k'o latasira wɛrɛ fɛ ka anw to association kɔnɔna na wa ko sanga ni waati u bɛ jamanadenw kuma yɛlɛma ka tariku taasira wɛrɛ don olu kɔrɔ o kumana ko ɲini wulili ni ɲinini kun ye min ye e k'a dɔn k'o kɛra porokotolen y'anw bolo Yusu ko kumana ko an bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan o kɛlɛ cɛfarin minnu b'u disi gosi jɛmu fanga ɲinibaw ni politikimaw jamanaden kelen kelen bɛɛ k'an bɛɛ kan ka mun kɛ an bɛɛ kan ka kɛ maa kelen de ye ko an jɛra ka wuli i k'a dɔn marisikalo tile 26 o kɛlɛ kuncɛ kow la cogo min k'an ka ko kɔrɔkɔlɔ saraka ma kɛ dɛ niw sarakara jolikɛnɛw surula k'an y'an ka jɛmu fanga ta i k'a dɔn bɔnɛ kɔnɔ o bɔnɛ o kun ye min ye bɔnɛ kɔ hɛrɛ k'o ka sɔrɔ wa olu de kan ka ko o kɛbaa ye bi ni ka i k'a dɔn misali min b'an bolo k'o ye i k'a dɔn jama ka wuli ka jɔ ye lafiya ni ɲinini kama k'o ko don ba la o kumana ko an bɛɛ kan ka o lafasa an bɛɛ kan k'o kɔkɔrɔma don an bɛɛ kan k'o ko sen fo ka taa s'a dan na an kan k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ o ma kɛ ni wolomali ye wa ko n'i y'a ye 26 mars a ɲugu donna jamanadenw jɛmu fanga ɲinibaw ani politikimaw ka ko taabolo ɲugu donna jamanadenw na u yɛrɛ ka dɛsɛ ka bɛnko la bɛnbaliya ni farafarali ani tiɲɛni min n'u yɛrɛ y'o don ɲɔgɔn kun a kɛra sababu ye ka gɛlɛya don an ka ɲinifɛnw na Boubacar Sangare ale ka nɔbila ye ni anw y'a bɔ 26 mars yɛrɛ kɔnɔ u ka bidon bɔli don moro u ye 26 mars u y'a détourné an bolo a kungilenna tiɲɛna o y'a tiɲɛ kɛlɛ kɛra kun min kama a ma ko ye dɛ a ma ko ye an fana sigi k'u lajɛ n'a kun kɛra o ye ɲɛmɔgɔ sɔrɔ jamana in tɛ taa a tɛ kɛ tan nka danaya y'a to an mɛnna k'u kɔnɔ de nka jaja moro foriko ka fisa a dɔw ye wallahi a dɔw ta a kɛra jɔyɔrɔ ɲini ani ta ɲini nugubaju kɛlɛ fasojɔ kɛlɛ banna o banna pewu fasojɔ kɛlɛ kɛra jolikɛnɛw suru la o tɛmɛnen kɔ an y'o bila ka yɛrɛ ɲini kɛlɛ ani yɛrɛkun kɛlɛ k'o dabɔ a banna o de nana ni tiɲɛni ye ala k'an kunna diya moro le kɔnba an b'ale ta min ye CEDEAO a ma ɲɛmaw olu ye Asimu Koyita wele i k'a dɔn Asimu Koyita i k'a dɔn u kɔnɔ ko n'u y'a wele surasi dɔw k'a b'a fɔ ko affirmative min ye Asimu Koyita ye surasikɛ a ko négative o kɔrɔ ye ko n tɛ taa yɔrɔ si négative waye n'i y'o mɛn sɔrɔsikɛ da taa i ka sira fɛ a tɛ bɔ bilen a tɛ kɛ bilen wolowasiri taba waye ma négative Asimu Koyita ale y'o fɔ ani affirmative o fana n'i y'o mɛn da o y'o sɔnnen dɛ nka n'u ko négative sen kɔni da la CEDEAO ka welekan ye négative Asimu a ko négative n tɛ taa yɔrɔ si a bɛ taa mun na ye moro a ka mun bɛ yen k'a bɛ t'o ta olu ye nin ɲɔgɔn janfa de kɛ Samuel Doe ninnu tɛ de Samuel Doe yɛrɛ de don jate Samuel Doe ani Mauritanie président dɔ ka taa Union africaine ka réunion na a bɛ sigi tuma min na o y'a sɔrɔ u ye coup d'état k'a la u ye dɔw yɛrɛ to Saudiya la k'o ka to yen awɔ a banna min ye o ko ninnu ye u kɛra k'a siminto ye diɲɛ na yan a banna
wa kɛra maa minnu ɲɛna olu fana bɛ diɲɛ na ye. A bɛna. Olu ɲɛna ko anw ye kunfɛtɔ maaw ye yan. N'u dɛsɛra k'u b'a kɛ nin cogo in na fɔr'u jigi kɔ. Moro Asimu. Hali ni Asimu ko k'a bɛ taa Maliden bɛɛ b'i bɔ. An bɛɛ b'i bɔ. Maa dɔ ko k'u bɛ t'u da aéroport de la. A b'a la de k'a sama a tɛ se aéroport yɛrɛ la. Yarɔ ni Malien bɛɛ y'i dulon avion na a tɛ yɛlɛ o. A bɛ taa min. K'u bɛ t'u dulon avion na k'a tɛ taa yɔrɔ si. Afganiw m'a kɛ Américains ka avion na. K'u dulon a la k'a tɛ taa. An ka taa. Moro min ye aw k'a dɔn Asimu CEDEAO maaw kɔni y'a wele k'u ka lajɛ balalen dɔ bɛna kɛ ni marisikalo ye tile 25 o tɛ bidon ye bidon ye aw k'a dɔn min ye o y'a sɔrɔ Moro ni maaw hakili b'a la hali a ma mɛn min ye aw k'a dɔn musokɔrɔba ni cɛ denmisɛnnin n'o ye Manuel Macron ye Manuel Macron min n'a da tɛ sigi n'a da ka di Moro aw k'a dɔn ale ye kuma dɔ fɔ o jira aw k'a dɔn ko Ghana president ale no ɲɔgɔn ye e k'a dɔn awɔ min ye yamaruya min kan ka ta ka Mali sɛgɛrɛ ni k'a dɔn ani jalaki min kan ka ta ka Mali sɛgɛrɛ e k'a dɔn k'ale kɔni n'o ɲɛfɔ min ye awɔ k'a dɔn o ma tile fila bɔ min ye awɔ k'a dɔn Nana Akufo ale ni CEDEAO maa ɲɛmaw comme ale yɛrɛ maa ɲɛma ye bi CEDEAO jamana maa ɲɛmaw olu de kun kan ka nin lajɛ kɛ u ye lettre ci min ye i ka dɔn awɔ an ka ministre min bɛ yen n'o ye ministre des affaires étrangères Diop u ye lettre kɛ ka d'o ma ko a fɔ Asimu ye n'o ye i ka président ye ko ani Ala sɔnna ma ko jamana ɲɛmaw ko an kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Ghana ni ka taa kuma Mali ni Laginɛ ni Burkina kan min ye ko Asimu Goyita k'a kɔni bɛ wele ni Ala sɔnna ma k'olu kɔni a ka d'u ye a ka y'a kɛnɛ kan min ye waati min na nin kuma bɔra k'a bin Jobu yugo awe k'a dɔn a taara a ɲɛfɔ Asimu ɲɛna Asimu ko négatif ni Asimu ko négatif hali ni ye diɲɛ fara lahara k'a t'a fɔ ko o kumana olu sɔnna k'a fɔ ko jamana ɲɛmaa don wa olu ko k'u t'a la olu ko k'u t'a la ko dɔn dafirila de don ko fanga dafirila ɲangili in bɛ t'o de nɔfɛ wa Tchad depuis denkɛnin tɛ Macron tɛ to embarrassé bɛɛ ɲɛna don o don a banna o tɛ surasi ni musokɔrɔba n'i y'a minɛ o embarrasseli la a b'a furu sa o de taa yɔrɔ t'o fana na o cɛnin ya musokɔrɔbani n'o y'a ye cɛnin embarrasseli la don o don musokɔrɔbani b'a furu sa ala u taa min taa yɔrɔ t'o fana na n k'o de y'a kɛ fo n'a yɛlɛmara misiri a misiri yɛrɛ tɛ misiri ka bɔ a la min olu yɛrɛ bɛ Asimu wele bi don in na n'olu tɛ silamɛw ye bi bɛ Asimu sɔrɔ o tɛ misiri de kɔnɔ a banna a bɛ taa mun na Ghana bi a kan ka taa misiri ba la a bɛ taa mun a banna Moro olu yɛrɛ tɛ silamɛ min ye Asimu ye Asimu kɔni a k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la Maliden caman olu kɔni y'a jira k'a fɔ Asimu an t'a fɛ ka taa cogo si la hali CEDEAO maa kana na yan a k'a dɔn nin tɛ dɔwɛrɛ Asimu a fana ye jamanadenw lamɛn jamanadenw lamɛnli de y'a ka taali bali min ye a ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ a ye ministre des affaires étrangères Diop ka taa fara ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation Abdoulaye Maïga refondation de l'État chargé des relations avec les institutions Ikasa Maïga i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ani maa dɔ bɛ yen n'o ye awa k'a dɔn délégué o bɛ premier ministre kɛrɛfɛ Fatumata Diko a ko awa k'a dɔn a ye na yan ni ninnu kɔni tɛ se ka taa o min ye ninnu ye an na taa an n'u na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Mali jɔyɔrɔ ye min ye yalima i k'a dɔn n'u ye hakilina min sɔrɔ min ye a t'o samana jamanadenw ma min ye kabini waati min na n'o kuma taara ka taa bi CEDEAO maaw ko awa k'a dɔn ko jamana ɲɛmaaw de don k'a ma fɔ ko ministre ni maa wɛrɛ a yɛrɛ ma bɔ bilen yɛrɛ a yɛrɛ ma bɔ o tuma olu hali anw ka maa minnu kan ka taa hali ni Asimu tɛ olu yɛrɛ fana tɛ taa olu fana ma taa bilen a banna bɛɛ k'i yɛrɛ ta o tuma Moro CEDEAO yɛrɛ maa kana se an fɛ yan bilen fana sabu embargo de bɛ yen a banna frontières datugulen sanfɛ ni duguma olu bɛna sira jumɛn fɛ a banna an kana maa si y'an fɛ yan tun o tuma Moro min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye maa dɔw kɔni bɛ yen olu ye ɲininkali kɛ mun na ko Asimu ye ban ni ka taa nin yɔrɔ kofɔlen na min ye dɔw ka kuma la k'a dɔn ko sanction talen don anw kama ani k'a dɔn Faransi président Kagame la k'a dɔn awa min ye ale Salif Keita ka kuma ale ye kuma min fɔ ko bɛ maa caman lasɔmi k'a jira k'a fɔ ko awa min ye nin somɛ min bɛna kɛ ko Mali kɔni k'ale b'u bɛ ɲangini juguya anw kan Macron ka sommet labɛnnen don Kofu ale yɛrɛ tɔgɔ man di yɛrɛ muso tɔgɔ de b'a la ko Nana anw b'o de taa an ka musow la ne ni Ala cɛ i cɛkɔrɔba Nana
Moria nana cɛkɔrɔba nana abana nana ye muso tɔgɔ di anw fɛ yan anw t'ale don jate la fɔlɔ abana makɔrɔni ka ci de b'u da ko f'u k'o fɔ Asimu ye o lamɛn kulo tɛ Asimu kun abana u b'a fɔ jamanadenw de o ye kelen ye filanan a ma maa min lakodɔn a tɛ se k'o wele aw ka jɛrɛ kɛnɛ ka jɛrɛ joli kɛra a ma wele abana a bɛna wele nin de la mun na ka da mun kan abana a tɛ taa tɛmɛni fasiri n bɛ tɛmɛ ni fasiri ye olu bɛ i k'a dɔn kɔtɛ kulo na kuma min Yusu i k'a dɔn k'a fɔ min ye anw ka maaw yɛrɛ ko taali yɛrɛ ma bɔ bilen Asimu tɛna ye maliden wɛrɛ tɛna ye bilen u yɛrɛ damaw na ɲɔgɔn jɛrɛ kɛ ye sommet extraordinaire u na dɔ kɛ extraordinaire la dɛ u na dɔ k'o la awɔ k'u cɛsiri Yusu indicateur de renouveau n bɛ sa ka jugu nka an bɛ sa o de an k'o kɛ bakurunba ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ indicateur de renouveau n b'ale ta n'i y'ale ta Seydou Jara ale kumanen don waati min CEDEAO maa ɲɛmaaw bɛ kɔtɔkulo na i k'a dɔn u ye gwɛrɛndɛ min ta ka anw ka jamana sɛgɛrɛ ko embargo o min filɛ nin ye i k'a dɔn ni UMOA fana donn'u ka kulo na u fɛ UMOA donna a la maa wɛrɛ tɛ Alassane Dogo ye UMOA donni min kɛra u ka kulo na dɛ wa i k'a dɔn Mali fana m'i bolo fila da i sen kan k'a filɛ koyi an fana wulila ka ŋɛɲɛ ɲimi wa a kɛra sabu ye u ye anw gulonni min kɛ UMOA la UMOA ka gulonni ko k'a wuli ka bɔ yen k'a wuli ka bɔ Bamakɔ da la pewu n'o tɛ o bɛ taa sigi anw da la Gana cogo di munna Gana bɛ UMOA la wa Gana b'a la Gana t'a la Gana yɛrɛ ye nanzarakan fɔ jamana ye ayi nin ko nin dalen don kɛnɛ kan ko fɔ ni min y'i tugu n'o tɛ foyi ma dogo nin ko la Yusu i k'a dɔn k'a fɔ Seydou Jara ka fɔ la a ko min ye i k'a dɔn Mali maa ɲɛmaaw ko i k'a dɔn k'u filɛ ka sebaaya fɔlɔ sɔrɔ nin ye fɔlɔ nin y'a worobilanjila ye o olu bɛ kɔtɛkulo na anw b'an sɛbɛ la fɛn min ye i k'a dɔn k'u ye sebaaya sɔrɔ ka taa i k'a dɔn maa minnu juguya la o de ye CEDEAO a jamana ɲɛmaaw ani i k'a dɔn UMOA o jamana ɲɛmaaw k'i k'a dɔn ko Mali ye sebaaya sɔrɔ u kan k'a sabu kɛ mun ye ko i k'a dɔn kiiribulon min bɛ UMOA tɔgɔ la ko Cour de justice ale ye yamaruya di k'a dɔn ko ka anw ka ɲangili wuli ka bɔ yen UMOA ye ɲangili min ta ka anw sɛgɛrɛ ko k'a wuli ka bɔ an da la k'a sabu kɛ mun ye ko a wulili yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ a lawaleli min bɛ sen na ko k'o fana jɔ a nɔgɔnni fɛ anw wayi bisansi ni maa min ko i tɛ jɔ ni kunna di ka dunu fɔ k'a mɛn Ala k'a to an ka gagner bi fana sa o ye victoire fila ye ni maa min ko i tɛ jɔ ni kunna di ka dunu fɔ k'a mɛn n'a y'a siri yɛrɛ cɛ la i b'a bolo fila fɔ ni Ala ka jɛ ye Yusu fɛn min ye o ko ye sa a dɔ la ko min ye k'a dɔn k'u ka jɛrɛ o kun labɛnnen don ayiwa min ye k'a dɔn UMOA ayiwa k'u ye jɛrɛ kɛ i k'a dɔn min kɛra Gana ka bɛn ni janvier kalo tile 9 ye 2022 san u ni CEDEAO bɛ jɛra ka anw ɲangi min ye o ɲangili ye k'o de wulilen filɛ UMOA kɔni ta o wulilen filɛ ka bɔ anw da la ko n'i ye jateminɛ kɛ ɲangili min taara ka ɲɛsin Mali ma janvier kalo tile 9 min kɛra u ka jɛrɛ balalen dɔ fɛ ko session extraordinaire u k'a dɔn ko min ye jamana ɲɛmaaw olu ka kulu min faralen don ɲɔgɔn kan u ye hakilina min ta ka ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ hakaja min kɛra i k'a dɔn février kalo o tile 15,2022 san n'a kɛra i k'a dɔn yamaruya kɔnɔ min ni u b'o wele ko numéro 22 R001 ayiwa ko o bɛ tali kɛ fɛn min kan ka laɲini kɛ ko ka kumana ko ka anw ka ɲangili k'a wuli Mali i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ sariya kisɛ ko fɔ n'o bɛ i k'a dɔn UMOA yɛrɛ a kɔnɔ ko olu ɲɛnabɔli ko fɔ n'o y'a règlement ye ayiwa ko min ye sariya kisɛ 72 ye article 72 k'o bɛ i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen walawala ayiwa ko an y'o ta i k'a dɔn ka wuli ka jɔ n'o ye k'a kɛra sabu ye an ye sebaaya sɔrɔ ko ɲangili a ka wuli ka bɔ an da la wa a kɛwale minnu talen k'an sɛgɛrɛ o bɛɛ ka jɔ o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ye kulu ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kulu min kɔnɔ wa kulu min ni i k'a dɔn k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen an bɛɛ dalakan bɛ lamɛn a kɔnɔ ayiwa ko min ye i k'a dɔn olu jɛra ka ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ ko kumana anw fana ye fasiri kɛ ka labɛnw kɛ ka wuli ka jɔw kɛ ka wuli i k'a dɔn ka taa kiiribulon na ka taa i k'a dɔn damakasi bin ninnu i k'a dɔn u juguya la k'u ye ɲangili min ta k'an sɛgɛrɛ an ma jɛn n'a ye a tɛ sariya kɔnɔ wa yamaruya t'u bolo ka anw ɲangi min ye UMOA maa ɲɛmaaw ye olu ka i k'a dɔn fara ɲɔgɔn kan ka taa fara i k'a dɔn CEDEAO kan janvier kalo tile 9 ka ɲangili ta ka anw sɛgɛrɛ UMOA donna fili la o kumana ko min ye malidenw ye olu ye Mali maa ɲɛmaaw ye n'o ye marakɛbaaw ye olu ye i k'a dɔn avocat jamakulu wele a bɛɛ lajɛlen hakili feerenen don u dɔnni karamɔgɔ dama dama k'olu fara ɲɔgɔn kan o kumana k'u ka Mali ka lafasali sɛbɛn ani damakasi sɛbɛn ko k'a labɛn olu y'o labɛn
o fasiri kele akera jonun fe maître al Mustafa Cissé maître Cheikh Oumar Konare maître Fatoumata Sidibé Jara ani maître Abdraman Ben Mamata Touré ko nunu jara kaika do labe ke ni seben kata Konare kumala Cheikh Oumar Konare kumala kadama gasi seben labe ngo chenyina ninga ta do ika do cour de justice de Limoala o kumana kata ulu juguyala ku ye nyangili mitaka on segere kama jena e sharia suso bara do wate ika do hage okumu konnala o kumana ko ka wuli ka boy jona damakasi sebe ay no bokula koy wa ko nyangili wulili dronte de akawele munu taraka on segere ko ka bejo ni communique ka bora ka binga beni février kalo o kle muga ani kile nye ba fulani muga ni fula sana ay wa minye malima nyema wi olu ye ika do wuli ka joke ko dangarla auna minye ika do binga ni taraka on segere ko kumana ko minye mali dronte mali farafina de munu be mali kono ya no ko yela CEDEAO ni imoya ya jatemine ka fo kwa gwele ya bisiga se ulu be ma wa mali de doronteo farafina de nga cha mali kono ya ko gwele ya mbe besoro mali o fasirike awati umakala do nyina ka benai o kumana minye anga manyema wi ulu labana kan wulika joke ka jira ka fo ku te tieka ute hake kono o kumana mvana tina ambulo danse nga ka ko fleti anyanga damakasi sebe do kiriblo ya jabi uya nyinisa imowa fe ko ulu ku kan nyangili wulika bo on dala ka ko bela jele jo o kumana ko mali bisiga fo ko tare ni sera mfe o imwa ka sanction o koni o jora wa wuli lafana aywa minye ikado ni ko inye iba ika fo ko Bamako olu koni ko ikado nyangili betara ka on segere ka damunga ko fanga wati de di ko kalata wike wati mingono ka on tugo ko fewre kalo klem ngane wolon vla ko bora ma nyangili nundam ne na kabo do o kumana ko muna on nyo bwama utara fara nyonga minye ikado franziga ikado barake mine munumbe no we grana dengelo nye CEDEAO o ma nyemao olu de tara fara nyonga kanga fura chefaka nyangi ku na on ni da dingani de la ku ga jamana deun ka ambela jile nyomina anna o kumana ko minye ikado ko wati min fora on fe ko on ye sanduru ko min fo ko ere kabakari yoro kuma juguye o kera nyangili ere to kulu griyali on dala ko sabu ko jetike no ye ko olu tiso ma abada o kumana minye klibi fe jamana manyema we wende taka on segere nga imuwata anyo chi odai kongo yodi seru jara alega no blasi we nya amba chi adai kongo yodi ni alaka je seru jara ga no blai ni kateri nubu ga bidon boli kono o tala anya fongo CEDEAO malo abe malikuina abana imwa kona ka malo sutura abana makoroni malo abe malikuina faraje jamana munun be ka makoroni kokoro madu malo be malikuina makoroni ga barake de munun be farafina nyema ya ulabi nu tale do gerengelen labe ko CEDEAO abe malo be malikuina ni alaka je amba alaka le no alaka shidama ne be yere nyiningao alaka shidama president Kelembu layo no e basumie kanu ko ni to basum la hawla anta do mali minge basum ama fuy kala nga basum ngi sigi kala je mali se ko chokorobo ye dangage na ya to ya ka fo mako o dangate basum to Nigeria on global ate adotoy ate basum toy Macky Sall alaka faraka abana sabu ale kembe ka atake flanga fo ya ante kungle na kile ndo ale la ga alaka faraka minye gana nanaye muso chemai ale fana ka sigina kololo al na te nazara kame ukala sama nati bamana ngame ukala sama cheuche ni da malika itafla ni moroso iba segu wallahi tafla na ta segu ibamara dangayu wa kita maniga idangayu ya penalachi abameo ani nanai alaka munaja ibaro nana jega do ban fere ko nana oyo nana ura fande ebre nuni ache nuni aka nune o nga kango na urate o tan fe nana muso de ya no yibwala afa mi be o jega alaka munaja amin bro agado angata zugula amta bla mega fe group commercial ani pharmacy property amitla khana amza ne alaga je ka dongli me mamiri jande ay fenti bo ale da minti do farkolo dongli fe be boada bebe do koloni buni semena abana ani tashiu lesani abse dongli dala nga aka manager kanya de ba nyuma nga sorala wo ukana a manger fana ko jugu aha o de be digi ke an folke o de be doge o de be ka famu
minnu b'a faamu olu b'u manger fɔlɔ dɛ u joli susu fɔlɔ yan'u ka ɲɛ dɔ ko la u kana o kɛ na se a ye kɔrɔmuso tɔgɔman sɔrɔ a ye salifu sɔrɔ a ye musakare ninnu bɛɛ sɔrɔ a ye bɛɛ de sɔrɔ wulitɔla n'u nka bi a kɛra ala ta ye bɛɛ de don olu kan bɛ diɲɛ sɔrɔ fo kɔnɔw ye siga b'a la wa ala k'an kunnaja jɔnni kunna de ye fɔ min ye jɔnni jurumutɔ ye sa kɛ ala mana kanu ni min ye o bɛ kɛ koyi a banna ala mana jɔnni jurumutɔ kanu fɛn fɛn o bɛ kɛ a banna moro o tuma an bɛ ɲa an ka cɛkɔrɔba fo y'a fɔ Kayi an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn an ka don awɔ ka don kunnafoni kɔnɔ ni ye communiqué k'a tɛgɛ an ka don kunnafoni kɔnɔ CEDEAO ka communiqué ko communication DEFA communication remontée contre Recomatem olu ni arama min ɲɔgɔn na sisan dɛ o ni arama min ɲɔgɔn na min ye DEFA communication ye i k'a dɔn olu docteur Armand Traoré min ye président dɔ bɛ yen n'o ye réseau de consommateurs malien de téléphonie mobile Recomatem arama ale taar'i sigi jabaranin dɔ sanfɛ min ye aw k'a dɔn aw ka kuma dɔ ta ni nka aw min ye DEFA communication olu sɛgɛrɛ a y'a jira k'a fɔ ko DEFA communication k'o ti dɔwɛrɛ aw k'a dɔn ko sɛnɛgalikaw k'olu ka jɛkulu de sigilen don aw k'a dɔn ko o min kɛra sa min ye ko nana aw min ye i ka teli ka bagaji fɛ min bi k'u wele ko orange yɔrɔ adama bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ nin cɛkɔrɔba in dɔn mɔrɔ a y'a n'u ye coup d'état kɛ min taar'i sigi ka discours kɛ ale de don a tun bɛ wari tɛmɛ na ye awɔ jamakulu la wa ba bɛɛ la i b'a fɔ k'ale yɛrɛ tun bɛ fanga i b'a fɔ k'ale yɛrɛ de ye coup d'état kɛ wa a sen bɛ Mali ko bɛɛ la ko dɔgɔtɔrɔ adama dɛ minnu mɔrɔ cɛ u bɛ dɔgɔtɔrɔya ninnu bɔ yɔrɔ min na ne ma sɔn a dɔw ma Mali dɔgɔtɔrɔya n'a professeur kɔni a ka nɔgɔn dɛ ni dun y'o datɔ ye maa la diɲɛ fan o fan fɛ a y'a sɔrɔ i ye nɔbɔ ko dɔ la dɛ professeur f'i ka fɛn dɔ i f'i ka fɛn dɔ inventé dɔgɔtɔrɔ f'i ka kɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ nka Mali taw ka ca Mali ta professeuria sɔrɔli yɔrɔnin kelen ani dɔgɔtɔrɔya sɔrɔli yɔrɔnin kelen i bɛ se k'i t'i jɔ dɔrɔn ko cɛ a bɛ n wele ko professeur a banna a ma ban a bɛ n wele ko docteur a banna ne yɛrɛ bɛ furamugu damadɔni bɔ k'an sigi sisan u bɛ n wele ko professeur Allahu akbar n bɛ sɔrɔ ka fayidaw ni furaw di mɔgɔw ma tɛ professeuria e dun bɛ mun nɔfɛ professeuria sɔrɔ ka go Moro arama ye nin kuma min fɔ Moro k'a dɔn nin kuma in kɛra dan tɛmɛ kuma ye kosɛbɛ min ye aw k'a dɔn directeur société DEFA communication Amadu Mustafa Diop ale ye aw k'a dɔn min ye kunnafoni di kɛ a ko aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la a ko ale ka sɛbɛn a dafalen don droit malien d'immatriculer et enregistré min aw k'a dɔn Mali la k'a bɛ san 25 bɔ wa min ye aw k'a dɔn ni jɛkulu ye k'a sigilen don maliyɛnw de fɛ n'o Diop ni Fali n'i y'o kɛ i k'a dɔn npogotigi isa b'a sɔrɔ furu la yan b'a sɔrɔ furu la n'i y'o kɛ hali cɛmannin ye isa b'a sɔrɔ a sura sogo da dɛ Moro k'olu olu ye malidenw de ye min ye aw k'a dɔn olu ka nin yɔrɔ in sigira i k'a dɔn sariya kɔnɔ min ye olu na ɲangini sɛbɛn da ni k'a don adama kɔntoro la olu tɛn'u bolo jugin dɛ bawo aw k'a dɔn maa ti bi olu kan maa ti kalakari olu la olu ma kalakari maa la Moro aw k'a dɔn min ye nin maa kofɔlen i ka dɔn Mustafa min ye Amadu Mustafa Diop a ko aw min ye adama bɛ fili cɛjuguba la i ka dɔn aw min ye a bɛ san joli bɔ min ye kabini aw k'a dɔn i ka teliko tɛ kabini aw k'a dɔn orange ko tɛ olu ka jɛkulu aw k'a dɔn min ye ɲɔgɔndanba dɔ kɛra i ka dɔn prix ba dɔ kɛra o prix aw k'a dɔn olu y'o jɔnjɔn ta min ye appel i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la i k'a dɔn olu y'o jɔnjɔn ta min ye des directeurs associés DEFA communication Moro aw k'a dɔn a ye a bɛɛ lajɛlen da a ko aw min ye nin yɔrɔ in entreprise i k'a dɔn ko Dawuda Sila Fall 1992 kabini o waati ni bi la min ye Amadu Mustafa Diop a y'a ma hakilila kunun kɛ a ko i k'a dɔn aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la i ka teli o sigira san 1997 min i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ ye i k'a dɔn aw min ye o nana ka na dafa u nana ka na fara ɲɔgɔn kan fo ka na kɛ orange ko yan'o cɛ min ye olu ka entreprise k'a bɛɛ kabini 1992 e dun ko di Kɔrɔ Solomana yɛrɛ ni ninnu ye kɔlɔkɔlɔ baara kɛ ɲɔgɔn bolo a banna
Kɔrɔ Solomana si Solomana si kɔrɔ yɛrɛ ni defa ye baara caman kɛ ka kɔn bi ɲɛ dɛ o tɛ bi ko ye dɛ denmisɛn caman t'o kalama dɛ o tɛ bi ko ye dɛ Solomana b'a dɔn Moro min ye aw ka dɔn Arama ni kuma min fɔ min ye aw ka dɔn ninnu kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye tiɲɛ yɛrɛ la Orange ye appel d'offre min kɛra n'olu kɛra o saloba ye Moro ko kun ye Mali o kan ka Maliden bɛɛ lajɛlen kunna wolo Arama bɛ kuma min na ko des Sénégalais olu t'u yɛrɛ dɔn maa wɛrɛ Malidenw kɔ koyi min ye jamu de bɛ sɔrɔ ka Arama fili n'o tɛ Ablaye Diop tɛ n'o tɛ Mali ministre ya ayi Adama yɛrɛ bɛ ka dɔ fɔ ninnu ma ale yɛrɛ min ye Maliden yɛrɛ a yɔrɔ jumɛn dayɛlɛ ale yɔrɔ jumɛn dayɛlɛ a yɔrɔ jumɛn ale bɛ tiɲɛni de kɛ a bɛ plainte dɔrɔn de bi mɔgɔw kan dunanw k'a dayɛlɛ Malidenw ka baara k'a la ni Maliden yɛrɛ ka dɛsɛ k'a dayɛlɛ jɔn ka fisa jɔn ye dunan ka fisa ni Malidenw la Moro min ye aw ka dɔn min ye defa maa ɲɛmaw n'o ye nin kuma bɛɛ lajɛlen fɔ a ko aw min ye Adama bɛ kɔni min fɔ olu tɛna Adama to u na jalakili sɛbɛn ta ka bi a kan Moro aw ka dɔn olu b'u disi gosi ni Malidenya ye wa u b'u disi gosi ni Mali baara ye wa i k'a dɔn maa dama min bɛ baara la aw ka dɔn olu bolo Moro maa hakɛ de ka ca ɲɛ b'a la kuma ye farati ye anw yɛrɛ kɔni ka baara bɛn b'a ma nka kuma ma ɲi dɛ kuma ma ɲi dɛ Mamadu Awa Gassama fana ale tora kuma la dɔrɔn da ye fala kɔnɔ bi tigɛ Salifu fana ka jɛkulu wuli bɛ o nɔ awɔ Joro kuma ko ninnu lajɛ wa tɛ bɔ dugu la ten quoi ko dɔw bɛ yen nɔ a dɔ la o de la n'i bɛ kuma k'i nɛngu yɛlɛma 7 k'e da kɔnɔ yanni ka kuma ne ye mɔgɔ kuma bɛ kuma la ale bɛ gasi ka bon Moro mɔgɔ alumini bɛ mɔgɔ minnu na a tɛ f'u ma tɔgɔ wɛrɛ tɛ f'u ma bamanankan na i ye fugew o de do kɛ n'i ye tɔgɔ wɛrɛ fɔ dɔrɔn o ye nin ye ayiwa a y'o tɔgɔ in de fɔ ka ɲɛsin olu ma hali o yɛrɛ fana fɔli yɛrɛ n ko lajarabi de don a banna Ala ka lajarabiw ma nɔ don wa a banna tiɲɛ o y'a san wa ko kuma bɛ yen de Moro min ye aw ka dɔn président dɔ bɛ yen n'o ye CPAC Daɲogo Moro ale fana kumana dɛ i ka dɔn aw min ye ale ni defa maaw ale ka kuma sɔn ji la min ye aw ka dɔn ko Adama a filila kɛlɛ la koyi min ye aw ka dɔn ko tiɲɛ yɛrɛ la ko tuma dɔw k'olu ka mandon ko maaw kɔni bɛ u wasa don o de la min ye aw ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ ko dɔ ta k'olu sɛgɛrɛ wa bi n'a ka bi olu ti jɛn'a ye bi u ti jɛn'a ye sini wa defa communication maaw olu kɔni ko aw ka dɔn nin ko min filɛ nin min ye olu b'a se a dan na olu b'u ka impôt sara min ye aw ka dɔn sariya fɛn fɛn bɛ yen n'olu kan k'o dafa defa communication olu b'o dafa u b'u ka impôt sara wa olu bɛ baara fana ɲini k'a di denmisɛnninw ma ko Adama bɛ mun de ɲini Sidiki Dembele fana y'o ɲɛfɔ n'o tɛ ale ma yɔrɔ dayɛlɛ maa ka fɛn kɛ yen sa dunan fara dugulen kan ne ɲɛna o kan Orange ni Malitel ta o ko giringajɔw kɛra ne parent yɛrɛ tɛ c'est ton parent o y'a mɔrɛ i y'a mɔrɛ i y'a mɔrɛ ya na mɔrɛ kumara barkala Konato ko kama Yusuf soir de Bamako b'ale ta na soir de Bamako ta gɛlɛya min n'u tun bɛ fɛ k'a pembe Mali ni Mauritanie cɛ Ala ma sɔn a ma min ye Mauritanie lasigiden ye Amadu ale ni i ka dɔn anw ka Masumale ye an ka minisiri min ye Wolomasiri Tabaw ka minisiri ye ka colonel Sadio Kamara u ye ɲɔgɔn ye u sigira ka kuma mun bɛna Gassama de fɔ nka o tɛ yen bilen Sadio Kamara Masumale Umaru Ongoiba ale de ni fasiri soir de Bamako kɔnɔ bi a ko an ka Wolomasiri Taba ni kɛlɛ cɛfarinkɔrɔw ka minisiri colonel Sadio Kamara ale ni ye bisimilali kɛ ka bɛn ni arabadon ye k'a dɔn marisikalo tile 23 san na o ye Mauritanie lasigiden i k'a dɔn min bɛ Mali la yan a y'o bisimila Amadu ale y'o bisimila u ye kuma caman fale ka hakiliw jagabɔ ɲɔgɔn fɛ o kumana dɔgɔkun 2 Mali k'a dɔn a jɛkuluba wulilen kɔ ka taa Mauritanie ani Mauritanie ka wulilen kɔ ka na Mali la yan dɔgɔkun 2 tɛmɛnen kɔ o kumana ko min ye u ni Asimu Goyita ka ɲɔgɔn ye kɔfɛ fana min ye i k'a dɔn ni jamana maa ɲɛmaa dɔ filɛ ka ɲɔgɔn ye n'o ye colonel i k'a dɔn Sadio Kamara ye ko a ko bɛɛ bɛ tali kɛ mun kan fɛn min ye ko min bɛ bi ko Mauritanie a jamanaden dɔw tununa anw fɛ yan ko dɔw yɛrɛ fana fatura anw ka dugukolo kan yan ayiwa nin bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn
k'a fɔ a bɛ don fɛn min kɔnɔ o de ye ɲɔgɔn faamu sira ye a dabɔra min kama a ma k'o ye Yusu ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra Sadio Kamara ale yɛrɛ ka cakɛda i k'a dɔn o ɲɛmaayaso la n'o y'a Jabala ye o kumana ko i k'a dɔn Sadio ale ni i k'a dɔn nin maa kofɔlen u ye ɲɔgɔn ye a bɛ tali kɛ jamana fila cɛ ko kan hakaja an ka jɛngoma ɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ i k'a dɔn lakanako nasira kan ani i k'a dɔn ko caman wɛrɛw ko maa ɲɛmaaba fila n'u ye ɲɔgɔn ye lasigiden a n'anw ka minisiri o kumana k'u ka kuma fanba bolila lakanako kan jamana fila in bɛ haminako don wa u bɛɛ jɔrɔlen don n'a ko ye Mali ni Muritani o kumana k'u bɛɛ lajɛlen u ye wulikajɔw kɛ ka i k'a dɔn ko caman k'o ɲɛɲini ɲɔgɔn fɛ ko min n'o kɛra ka bɛn ni février kalo min kɛra ka bɛn ni mars kalo tile 5 a n'a tile 6 ye n'o kɛra Mali o dugu dɔ la n'o ye El Atai ko Mauritanie jamanaden dɔw tununa ye ko dɔw yɛrɛ fatura o bɛ Bamako ni Nouakchott ni ɲɔgɔn cɛ ko min ye Mauritanie Bamako ni Nouakchott ye a nɔgɔnin fɛ u ye sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ ni ka ɲɔgɔn wele ka faamuyali lase ɲɔgɔn ma maa ɲɛmaa wɛrɛ dama ye ɲɔgɔn faamu ko janvier kalo la ka kɔni ɲɛ ko i b'a ye k'a fɔ ko Mauritanie jamanaden 7 olu fana fagara nin yɔrɔ kelen in na ni i k'a dɔn nin cogo kelen in fana na an bɛ ka to ɲini jama fɛ lasigiden n'o ye Amedou ye ale kɔni ye i k'a dɔn hakilila kunun kɛ k'a jira k'a fɔ ko jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛɛ lajɛlen bɛna i k'a dɔn u ɲamadani k'u tulomada ka jateminɛ kɛ u bi jɛ ka fara ɲɔgɔn kan ni gɛlɛya min ni i k'a dɔn a kɛra kasara ye jamana fila den ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka yelemana a ko kan k'a ko ɲɛɲini k'u tɛgɛ da kisɛ kan min ye Mauritanie a lasigiden ye a ye i sinsin fɛn min kan o de ye k'a fɔ ko jamana fila cɛ a jɛngoma ɲɔgɔnya k'a tɛ kɛ dankari ye o la bada ko fiɲɛ foyi tɛ don o la ko jamana fila in ni ɲɔgɔn cɛ k'i b'a ye k'a fɔ ko min y'a jɛngoma ɲɔgɔnya tɛ bi ko ye ko min n'a dabɔlen don ka fiɲɛ don o la wa k'a tɛ fiɲɛ don anw ka jɛngoma ɲɔgɔnya la k'an bi jɛ ka jidi de ɲini ɲɔgɔn fɛ o y'an bɛɛ lajɛlen haju ye jɛ in ko bi ko tɛ ko tariku b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Muritani ka jɛ ko bi ko tɛ min ye i k'a dɔn lakanabaliya o ka ɲɔ ɲa nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ka dankari k'o ta ka Muritani jamanadenw sɛgɛrɛ ani i k'a dɔn Mali kɔnɔ yan ko jamana fila in si ka nafa tɛ a la o kumana u ye mun de kɛ sisan yaasa civiliw kana to ko la u ko kungokolon min bɛ nin yɔrɔ kofɔlen fila ni ɲɔgɔn cɛ ko civiliw ka munumunu salo dabila ye u k'o kɛnɛ to sɔrɔsiw bolo fɔlɔ min ye o balali civiliw la k'a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ko n'i ye jateminɛ kɛ kulusen fila ni ɲɔgɔn cɛ ani k'a dɔn kungokolon min bɛ yen ko entre deux massifs ani k'a dɔn forêt min bɛ nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ko civiliw k'u farati o zole da n'a munumunu salo la nin waati in na jamana fila ɲɛmaayaso bɛɛ lajɛlen ye wele bila jamanadenw ma Mauritanie i k'a dɔn min ye i k'a dɔn kungokolon fila wɛrɛ fana bɛ olu ni anw ka jamana cɛ a k'i k'a fɔ ko u b'a ɲini jama fɛ civiliw k'u senna suma ye ko sabu wolomasiri tabaw jamana fila wolomasiri tabaw u bɛna jɛ ka baara boloda nin yɔrɔ kofɔlen in na fɛn min ye i k'a dɔn ko Wagadu ko yɛrɛ de kungokolon wasalen don kosɛbɛ o waralen don a bɛ k'a dɔn k'a bɛ kilomɛtɛrɛ 100 bɔ ɲɔgɔn bɔ anw ni Mauritanie dancɛ la wa min ye ko Segu o b'i yɛrɛ sɔrɔ Wagadu kungokolon in fan dɔ la Moti fan dɔ b'i yɛrɛ sɔrɔ a la ayiwa ko Mauritanie ni Mali cɛ nin kungokolon minnu bɛ ani kulusen minnu bɛ yen ko mana min ye k'a dɔn lakana k'a bɛna sabati ye fo ka hakililatigɛ di maaw ma ni maa ɲɛmaa fila ka lajɛ an'u ka kumaɲɔgɔnya u ye ɲɔgɔn faamu na k'u bɛna jɛ ka kulu dilan ko u b'a fɔ min ma ko patrouille conjointe o patrouille conjointe olu bɛna ni jamana fila dancɛ k'a foloko falakasanga ni waati Mali ni Mauritanie yaasa nin tiɲɛni ɲɔgɔnna wɛrɛ a kana se ka kɛ yen nɔ lasigiden a n'anw ka minisiri ka ɲɔgɔn ye n'o ye i k'a dɔn Sadio Kamara ye ayiwa ko a fanba bolila fɛn jumɛn kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jiri siraw lakana ani fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ cogo min na an ka jɛngoma ɲɔgɔnya tɔ bɛ se ka kologiriya ka taa fɛ maa kana suwari yɔrɔ sɔrɔ o la k'a bɛ fiɲɛ don anw ni ɲɔgɔn cɛ ayiwa ko gɛlɛya min n'u kun y'a ɲini u ka don an ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye jamana fila cɛ gɛlɛya ye k'a ma kɛ ten wa wolomasiri tabaw bɛna fara ɲɔgɔn kan Mali ani Mauritanie ka jɛ ka nin baara kɛ ɲɔgɔn fɛ k'u kana jɛya ɲɔgɔn ye ka kungokolon in bɛɛ lajɛlen salo k'a jɛ a n'an ka dancɛw k'a bɛɛ furan k'a jɛ wa a bɛ kɛ jɛngoma ɲɔgɔnya kɔnɔ si ta tɛ kɛ si kɔ Mali ni Mauritanie jamana fila k'u ka jɛngoma ɲɔgɔnya ko tariku b'a dɔn wa sigicogo dugukolo fana kan ko o y'an yamaruya an ka jɛ ko ma o y'an kɛ kelen ye o fana k'i bɔ yen ko wa k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka baara kelen bolo da k'o bɛ tali kɛ an bɛɛ lajɛlen ka an jamana fila bɛɛ ka daw la an y'o tila ni ɲɔgɔn cɛ i ko an ka jɛngoma ɲɔgɔnya tilalen don an ni ɲɔgɔn cɛ cogo min wa jamana fila in y'i kan ni ɲɔgɔn ma u bɛna baara kɛ yaasa fadenjuguya min talen ka anw sɛgɛrɛ ani i k'a dɔn gɛlɛya k'u b'a dɔn an jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ka dankari o la i k'a dɔn a nɔgɔnin fɛ an ye nin saba ka bɔ Soir de Bamako kɔnɔ maa min ka nɔbila don o ye Umar Ongoiba ye u ka bidon boli Youssou an b'an ka sɔrɔsiw fo u ka fo min ye colonel commandant Moribo Sala
nɔgɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn kɔni kɔnɔmandan kuma jara muru an b'a fɔ ka colonel Ami Jaba